An balma lamɛnnikɛlaw aw salam aleikum aw tulo bɛ arajo Bamako 24 de kana ka bɔ Mali kɔnɔ na minnu bi kan lamɛn jamana fan o fan jamana kɔnɔ ni jamana kɔ kan k'aw bɛɛ lajɛlen foni k'aw koɲuman dɔn aw sɔgɔlen b'aw ka arajo Mali la Bamako 24 min bɛ n'a bɛ kunnafoni latɛmɛ aw bɛɛ lajɛlen tɔgɔ la diɲɛ ma don o don a balimakɛ n'aw denkɛ Abdulaye Kulibali fɛ k'a sɔrɔ ɲɛmaaba n'i y'a sɔrɔ bɛ tali ka jɛjɛ sari la ale bi ka baaraw bɛɛ lajɛlen jateminɛ k'aw foni k'aw koɲuman dɔn faso kɔnɔ ni faso kɔ kan dɔɛrɛ taw ma k'aw sigi ni k'aw ka kunnafoni makɔnɔ kunnafoni ni dalilu don tiɲɛ ni ala ye siran kan kunnafoni gɛrɛgɛrɛ anw sigilen filɛ kɛnɛ kan o de kan ka bɛn bi kunnafoni lase waati ma bi ye juma ye bi juma bɛnnen bɛ nansara san kalo 4 avril kalo ye bi y'o tile 22 ka bɛn 2022 san ma farafin kalo min n'o ye sunkalo ye an b'a ladɔnniya k'a fɔ bi y'o tile 21 ye jate la san kalo 9 no hijira san 1443 san no duwawu de bɛ kɛ ala k'a ɲɛ ka d'an ma bakuruba fɔla bi kunnafoni filɛ k'aw ladɔnniya k'a fɔ kunungo Mali premier ministre ale tun bɛ CNT maaw ɲɛkɔrɔ bi kunnafoni fanbaw bɛna boli o kan o ko kɛra cogo jumɛn kunnafoni ɲɛfɔli ko la an ka jamana kɔnɔna na araba dongo kuri marabolo la dugu min n'a bɛ fɔ a ma ko Ngolobala jariwale tigilamɔgɔ kɔni wulikajɔ ta ka ɲɛsin olu ka dugu sugu ma o ko kɛra cogo jumɛn kunnafoni ɲɛfɔli ko la fo ka taa se Buguni marabolo la dugu min n'a bɛ fɔ a ma ko Dogo yen komini denw kɔni wulila ka ɲɛsin u ka maire kɔni ma k'a ka baara bila o ko kɛra cogo jumɛn kunnafoni ɲɛfɔli ko la ninnu de bɛna kɛ kunnafoni la kumaba ye ka fara kunnafoni wɛrɛ kan lase ma o denkɛ n'a balimakɛ fɛ Sidiki Kulibali ala k'a ɲɛ ka d'an ma kunnafoni an b'a daminɛ ka ladɔnniya k'a fɔ kunungo Mali premier ministre Dr Choguel Kokala Mayiga ale tun bɛ CNT maaw ɲɛkɔrɔ baara in kun tɛ dɔwɛrɛ dɛ n'a ma ye k'a fɔ ko utikalo tɛmɛlen na a taara olu ɲɛkɔrɔ ka se k'a ka baara kɛta kɔni a kan ka minnu kɛ ka se k'o da olu ɲɛkɔrɔ a yirala ko kalo damadama kɔni tɛmɛlen wele kɔni bilala ma a ka se ka na ni ka na dantigɛ kɛ minnu sera ka kɛ ani minnu ma se ka kɛ a ka se ka ɲɛfɔli kɛ minnu ma se ka kɛ kun min y'a to u ma se ka kɛ a ka se ka préparalatigɛ kɛ u ye o wulikajɔ kɔni kɛla kunungo baara in kɔni kɛra maa caman kɔni y'a yira k'a fɔ baara min kɔni kɛra Mali premier ministre fɛ u y'a yira k'a fɔ 100 sara la ko min sera ka kɛ ko 33 ɲɔgɔn k'o de sera ka kɛ ni baara in kɔni maa caman kɔni hakilina fɔ nin ko in na min bɛ tali kɛ CNT maa dɔw la an ka dɔw lamɛn an y'a wele parce que a bɛ kalo damadɔ bɔ a kun tɛmɛna an fɛ a bɛ kalo 9 bɔ sisan ka na ka baarakɛminɛn yira an na a y'a yira an na an ye jɛn d'a ma ka baara kɛ bon kalo 9 banna donc an y'a wele a ka na sisan a k'a fɔ an ye a sera ka mun kɛ a ma se ka mun kɛ mun de la a ma se ka kɛ mun de la a sera ka kɛ problème jumɛn b'a la problème jumɛn t'a la question minnu fana b'an bolo an y'u fana fɔ a ye jamanadenw tɔgɔ la walasa faamuya ka sɔrɔ bon o question bɛ tali kɛ aspect sécuritaire n'o y'an ka jamana lakanako ye o problème ɲininkaliw kɛr'o la c'est vrai an bɛ ala tanu bi jamana sɔrɔsiw u bɛ ka yɛlɛ bi en puissance an bɛ ala tanu an bɛ ala deli ala ka sabati halisa an b'an ka ɲɛmɔgɔw fo président ministre de la défense ani ministre de la sécurité u bɛ baara min na u ka dɔ fara cɛsiri kan o kɔfɛ réforme politique fana tun bɛ yen an y'a ye k'a fɔ ala ko cɛ caman ma k'olu la problème de gouvernance fana bɛ yen point caman kun inscrilen bɛ plan kɔnɔ olu ma se ka kɛ an bɛ yɔrɔ min na ko bi an ye min jateminɛ a bɛ komi ni sécurité ko dɔrɔn de évolué don bon gɛlɛya bɛ jamana kɔnɔ il est temps an k'ale wele comme coronavirus fana bɛ yen ani CEDEAO ka kuma la ani mɔgɔ wɛrɛw cɛ ani élection bɛ se ka organiser temps minnu kɔnɔ la an ka se k'olu dɔn gɛlɛya minnu bɛ yen mun b'a bali ka kɛ olu bɛɛ ka se ka fɔ donc nin occasion yɛrɛ ale bolo ka maliyɛn bɛɛ bilasira ka maliyɛn bɛɛ lafaamuya. An fana ka baara ye mun ye ni gouvernement bɛ min kɛ an ka kan k'a contrôler parce que mɔgɔ caman tɛ k'a faamu a bɛ dɔw ɲɛna k'a fɔ ko gouvernement ni CNT man di an bɛ kɛlɛ la ma o tɛ an ka baara kɛcogo de ye gouvernement mana min kɛ an b'a lajɛ n'a y'a sɔrɔ a kɛcogo ɲɛna nord la téléphone tɛ yen wa n'a fɔra ko sisan dɔw banana ou bien muso dɔ ka kan ka jigin an wajibiyalen don ka téléphone de ta ka weleli kɛ pour que ambulance ka n'a nɔfɛ ou bien pour que secours ka d'a ma téléphone tɛ yen dugu dɔ bɛ yen nɔ Bamba n'i ko k'i bɛ téléphone ci i bɛ taa fo radius 100 km pour que ka téléphone ci ou bien i bɛ lettre sɛbɛn comme siècle kɔrɔlenw na donc o n'a ɲɔgɔn na ani aujourd'hui bɛɛ b'a dɔn k'a fɔ ko Mali y'a a jeni yɔrɔ fin k'a fɔ ko mɔgɔ si tɛ se ka na fɛn dɔ d'an kan maliyɛnw yɛrɛ ma sɔn min ma o jara bɛɛ ye tigɛrɛ fɔ mais o ye ne hakilinata ye dɛ ko dɔ tuma sera n'i y'i sɔbɛ fɔ ni bɛɛ y'i sɔbɛ dɔn i bɛ kɛlɛ jigi k'a lajɛ ni mɔgɔw bɛ se ka bɛn cogo min donc an m'a fɔ ko an ka majigi mɔgɔw ye mais an bɛ se ka kuma pour que ni mɔgɔw ka bɛn ani CEDEAO ka bɛn an bɛ sanction min kɔnɔ an ka bɔ a kɔnɔ an ka continuer ka Mali ko kɛlɛ kɛ. Ni tun bɛ tali kɛ CNT maa dɔw la u y'a fɔ cogo min na hali bi CNT hukumu kɔnɔna na min bɛ tali kɛ Mamadu Awa Gassama ale kɔni y'a yira k'a fɔ ko kabini kumajana k'ale kɔni y'a kɔlɔsi k'a fɔ ko Choguel kɔni k'a bɛ se ka Mali bɔ dingɛ kɔnɔ Mamadu Awa Gassama ye kuma min fɔ o filɛ. Fɛn kelen min bɛ yen n b'a fɔ aw ɲɛna mun diyara n ye je félicite Choguel ne delila k'a fɔ n bɛ segin a la n ko Choguel tɛ ne fɛ an tɛ kuma ɲɔgɔn fɛ yɛrɛ mais tellement que
a ye discours min tɛni Nations Unies a ye monnaie bɔ maliyɛnw na mɔgɔ se ka ɲuman kɛ don o don mais n bɛ fɛn min fɔ dɔrɔn a y'a ye bi n b'a fɔ don min na ko Sogɛli ka programme a bɛ se ka Mali bɔ o la a sɔrɔ a ma kuma Nations Unies a kumana a ye monnaie bɔ maliyɛnw na filanan u ye interpellation kɛ bi a nana y'a kɛ bonya kɔnɔ ani karama kɔnɔ a ma dusu a ma fɔ a y'an jaabi honnêtement a ye fɛn min fɔ ɲɛna o ye de ka maliyɛn bɛɛ bɛ sunɔgɔ la u bɛ baara min na et moi je crois qu'il faut aller dans ça kuma tiɲɛ yɛrɛ yɛrɛ ye mun ye an bɛ yɔrɔ min na bɛ an ka critique dabila politique mɔgɔ minnu bɛ Sogɛli contre la ne t'o la ne yɛrɛ ye vice-président de IRD moi je suis avec Sogɛli s'il a un défenseur s'il a un avocat c'est moi n b'a kɛ mun kama n bɛna mun fɔ a ye dɔrɔn a y'an dɛmɛ kunnafonidilaw a ka ko bɔ ɲɔgɔn na aw rôle ka bɔ Mali kɔnɔ parce que u joué beaucoup de rôle Sogɛli fɛn saba ye ɲɔgɔn sɔrɔ Sogɛli wala naani a ɲɔgɔn tɛ mɔgɔ si la hali n'a bɛ mɔgɔ min na a bɛ dogo la Sogɛli m'a ka diplôme a m'a tɔmɔ ça je le dis je répète a m'a ka diplôme tɔmɔ deuxième chose Sogɛli ka farin ne yɛrɛ ka farin mais n sɔn n'a ya ka farin sabanan Sogɛli sait parler naaninan Sogɛli bɛ Mali dɔn duurunan Sogɛli bɛ nɔrɔ dɔn nɔrɔmɔgɔ b'a dɔn k'e Sogɛli faransiw fana an jugu ninnu a b'u dɔn a y'u dénoncé o de kɛlɛ b'a nɔfɛ an bɛ mun ɲini dɔrɔn an kana kɛ ka ɲɔgɔn sew sama an ka tugu ɲɔgɔn kɔ an ka bɔ nin kɔnɔ n'an bɔra nin kɔnɔ Mali ko don a y'a fɔ a ko mɔgɔw bɛ fɛn fɛn na ale b'a bɛɛ kalama ale t'o la il était clair aujourd'hui u bɛ baara min na et ala ka ɲuman b'a la ils sont décidés nafa bɛ mun na an ni sariyaw bɛ n'an ma bɛn o ko ils sont pris les leçons ko c'est 24 mois et gouvernement bɛ ko ɲɛna ka baara la c'est ça qu'on demande an bɛ yɔrɔ jumɛn na ni samana mɔgɔ nɔfɛ an ka bɛn n'an ma bɛn an t'a ɲɛnɛ ta a ye fɔ de fɔ fana a ko jamana minnu bɛ bi ils sont puissants ils sont bɛɛ tɛmɛna an ka nin de fɛ u ye ɲɔgɔn faga embargo don n'u ka mais il faut aller il faut prendre des exemples comme le Paul Gamé il faut prendre des exemples comme Chine vraiment Mali an ka kɛ ɲɔgɔn fɛ faso den jugu minnu bɛ yɔgɔbɛ la ne ko ne ye parti ɲɛmɔgɔ de ye je suis 22e vice-président de IRD n tɛ parti ko la ne gasama n bɛ Mali ko de la sɔrɔdasiw ye n bonya ye n karama n tɛ foyi ko n'u ye fɛbali kɛ n b'a fɔ n bɛ sɔrɔdasiw kɔ et moi je n'ai pas de candidat mon candidat c'est le Mali voilà un peu bravo Sogɛli bravo son gouvernement et bonne chance ala ka ɲaga d'an ma ni tun bɛ tali kɛ Mamadu Awa Gasama la CNT maa dɔ don o kɔfɛ min bɛ tali kɛ Abubakar Sidiki Fɔnba la ale fana CNT maa dɔ ye ale ye ɲininkali min kɛ Sogɛli Kokala Mayiga la o filɛ n yɛrɛ question minnu posé n bɛ n da don o de la maa minnu bɛ zone aéroportière la olu ka ko bɛ cogo di u bɛ kɛnɛma mun de bolo dalen m'olu kama i kuma ko bɛ cogo di kuma tɛ ci mɔgɔ ka wari ko bɛ cogo di ani maa minnu bɛ retraite partant volontaire olu ka wari ko bɛ cogo di ani fond min kun sigira ko fond de réinsertion ni conclusion yɛrɛ kun sɔrɔla la u bɛ waleya cogo di ani commerçant minnu bɛ Mali la n'u sɛgɛnnen don olu ka wari o ka di olu ma k'o juru sara walasa u fana ka se ka mɔgɔ wɛrɛ lahinɛ ne ka kuma bolila o kan ani ne t'a faamuya bi k'a fɔ k'anw ka armée ye san sɔrɔ k'a fɔ ko halisa ko an bɛ fɛ ko ka MINUSMA ka mandat renouvelé k'a fɔ ko halisa ko Barkhane bɛ yan nɔ k'a fɔ ko halisa k'anw de bɛ to G5 Sahel la k'a fɔ ko halisa ko critique cérébrale ko kuma de bɛ fɔ u ka lajɛya mɔgɔw ka o faamuya kosɛbɛ ani carte d'identité biométrique bɛ ka dilan yala carte d'identité min bɛ ka dilan maliyɛnw bɛ kasi ni kule mun na kɔfɛ passeport ko la a b'o ɲɛnabɔ wa yala min a document yɛrɛ n'a bɛ fɔ ko base de données a bɛ to Mali la wa a bɛ kɛ yɔrɔ jumɛn a bɛ dilan fan jumɛn wa a bɛ dilan cogo jumɛn wa maliyɛn modification min bɛ ka kɛ est ce que o bɛɛ de bɛ don a kɔnɔ wa don jumɛn nin carte in bɛ di an ma olu de bɛ ne intéressé kosɛbɛ ne mago b'o de la kosɛbɛ ani tiɲɛ don baara kɛra armée ko bunakun kan mais yɛrɛma hɔrɔnya ye fɛn saba de n'i y'i ka armée sɔrɔ i tɔ ye mun ye i ka kan ani ka wari n'o de fɔ premier ministre ɲɛna a bɛna Mali ka wari d'an ma don jumɛn an ka kanw bɛ don ba la parce que ni ninnu ɲɛnabɔra jamana bɛ jɔ i kɛra ka fɔ ɲɛna diɲɛ bɛ ka taa taabolo kura minnu kan yala taabolo jumɛn bɛ ale bolo ka sanga ni CEDEAO ni UEMOA ni G5 Sahel ni francophonie ninnu ye an bɛ bɔ a la wa an tɛ bɔ a la wa ale miirina ye mun ye ani sanction ba min taara anw kama ni jamana in kɔnɔ n'a tɛ sariya kɔnɔ fɛn jumɛn bolo dalen bɛ ale bolo o bɛɛ kɔfɛ ani CEDEAO bɛ ɲɔgɔn kuma ɲɔgɔn min na kulogirenya kuma min na délai ko kuma na yala ale yɛrɛ bɛ fɛ ka mun de kɛ parce que a kow mɛnna u b'a dabɔ a kama de pour que ka juru jan kan na mais ni mɔgɔ bɛ juru jan i kan na i bɛ bɔra dɔ ɲini yɛrɛ Banque mondiale k'a fɔ ko a ka wari tigɛ Mali la BAD k'a ka wari tigɛ a ka nɔgɔn Mali ka loi 0,051 an bɛ sin ka décret dɔ ta dɔrɔn ko sanu foyi tɛ bɔ Mali dugukolo kan bilen o sanu minnu filɛ usine dɔ bɛ yan a bɛ raffinage kɛ a yɛrɛ ko sɔrɔ ko la 51% ye Mali ta ye n'o y'an ta ye an b'o sanu ta dɔrɔn k'o garanti dɔrɔn k'an ka wari produit en 15 jours Mali ka wari b'a bolo c'est pas compliqué c'est-à-dire an b'an ka to nin ko ninnu da la ne ye nin question ninnu fɔ parce que an bɛ yɔrɔ min na sisan premier ministre m'an ka munumunu nin ko ninnu da la quoi ka maliyɛn ka wari créer ka bɔ CEDEAO la ka bɔ UEMOA la c'est la moindre des choses. ni tun bɛ tali kɛ Abubakar Sidiki Fɔnba la CNT maa dɔ don ale ye ɲininkali minnu kɛ o ɲininkaliw tun ye ninnu ye baara in bɛɛ lajɛlen kuncɛlen ɲininkalikɛla Sogɛli Kokala Mayiga yɛrɛ la a ye kuma min fɔ o filɛ ko n b'a fɛ k'a dɔn
an ye layidu min ta u ye kalo tile fila u ye b'a fɔ ma ko programme d'action gouvernementale an hakilina ye mun ye ka transition baara u ye u ka danaya da an kan ka sira d'a ma an ka baara kɛ ko an kana fɔ an sera ka mun de kɛ o baara la ko caman bɛ olu m'a faamu parce que baara minnu kan ka kɛ a caman ma kɛ parce que assise min filɛ nin ye assise nationale de la refondation an yɛrɛ hakilila tun b'a kɛ mois de septembre la mais président y'a ɲini an fɛ k'an ka ko bɛɛ kɛ maliyɛnw bɛɛ ka fara ɲɔgɔn o la an ye kalo 4 an y'o perdre an bɛ boli ma mɔgɔ minnu ye parti kɔrɔ minnu bɛ fanga la kɔrɔlen ko k'olu tɛ sɔn assise ma fo président yɛrɛ y'i da don a la kalo 4 kɔfɛ an y'a ye tigitigi k'u t'a fɛ ka na yɛrɛ o la an taara assise donc an ye temps caman perdre o kama a filanan kabini président ye premier ministre ta ɲɔgɔn kalo 7 jamanaw dɔ bɛ yen a ma diya u ye o de la ɲɔgɔn kalo 10 faransi ko k'ale bɛ ka sɔrɔdasi ta ka bɔ mali la k'ale tɛ kɛlɛ kɛ ni maliyɛnw ye a ye raison min di ko maliyɛnw ko k'u bɛ taa kuma ni terroriste b'a fɔ ko mouvement terroriste o de kama olu se ka to mali la mais an y'a dɔn kabini o waati la o tɛ tiɲɛ ye fɛn wɛrɛ b'u kɔnɔ u tun b'a fɛ ka président jagoya président kana k'u deli u ka to yen o la olu fana b'u ka condition poser président ye n'i b'a fɛ an ka to yen ka gouvernement kɛta a ye sira in ta aw b'a fɛ ka bɔ nin sira kan président ma sɔn o ma donc u y'u ka minɛnw ta k'u bɛ taga kabini o kɛra gɛlɛya nana CEDEAO commencera ka ko gɛlɛya n bolo bana in a ye fɛn caman yɛlɛma diɲɛ kɔnɔ jamanabaw minnu bɛ sukaro ani tulu ani alikama produit sɔngɔ nana a gɛlɛya fana fo gouvernement ka dɛmɛ kɛ pour que maliyɛnw ka se k'a san nɔgɔya la n'i y'o bɛɛ fara ɲɔgɔn kan ani campagne min kɛra Mali contre la ani CEDEAO yɛrɛ CNT fana ko baara caman bɛ yen a ma kɛ u sago a ma kɛ cogo min na mun na gɛlɛya min sɔrɔla min y'a kɛ a ma kɛ y'o fana f'u ye u ko donc an k'an jija bi rencontre kɔfɛ gouvernement k'i jija an ka ko bɛ kɛ ani CEDEAO ka se ka sira sɔrɔ ka bɛn gɛlɛya in ka bɔ Mali kan a filanan layidu minnu taara min ma se ka dafa an ka baara kɛ o ka se ka dafa ne ka kuma laban ye mun ye n k'u ma ko jamana o jamana n'i b'a fɛ k'i ka hɔrɔnya ta i bɛ gɛlɛya sɔrɔ o sira kan a filanan jamanabaw min filɛ nin ye diɲɛ kɔnɔ n'i y'u bɛɛ ta kelen kelen i b'a sɔrɔ u ka histoire kɔnɔ gɛlɛya min bɛ Mali kan gɛlɛya min u y'a ɲɔgɔn sɔrɔ olu fana u ka jamana kun binnen don u kun bɛ ɲɔgɔn faga guerre civile kun b'u ka jamana la u ka indépendance perdu mais mɔgɔ damadamaw sɔrɔla k'u tɛgɛ di ɲɔgɔn ma u farala ɲɔgɔn kan u sera k'u ka jamana bɔ nɔgɔ la ne ɲɛna o waati de sera Mali la bi donc ka welewele kan bila CNT membre ye k'uli ni gouvernement k'u tɛgɛ di ɲɔgɔn ma an ka se ka jamana in baara ka taa ɲɛ ala barika la président min b'an bolo bi colonel Assimi Goïta a bɛ Mali fɛ a courage b'a la an fana an bɛ politique baara dɔn donc n'an farala ɲɔgɔn kan n'a ye CNT soutien sɔrɔ ani Mali population foyi tɛ se k'an bali transition ka se ka se a ɲɛ ma pour que transition bɛ ban don min na o y'a sɔrɔ Mali lafiyala jamana sabatira an sera ka élection kɛ jɛlenya kɔnɔ maliyɛnw bɛ mɔgɔ min fɛ ko ta ka bila jamana kɔnɔ o y'a sɔrɔ problème caman nɔgɔyara donc ni président kura nana a bɛ jamana ba ka taa a tɛna don kɛlɛ la élection kɛlɛ la sɔrɔdasi kɛlɛ la sécurité kɛlɛ la o b'a sɔrɔ a y'o bɛɛ ɲɛnabɔ baara bɛna boli fɛn min kan o ye transition chronogramme c'est à dire baara kan ka kɛ cogo min na ka taa élection se an b'o baara daminɛ sisan parce que an tora sama-sama de an ni CEDEAO sisan kɔni an ko CEDEAO kɔni an b'a bila kɛrɛfɛ n'an bɛn waati min na an bɛɛ bɛn minɛ a ye 100 min ta an bɛ baara daminɛ k'o kɛ sisan an tɛ foyi kɔnɔ tuguni. Ni tun bɛ tali kɛ Mali premier ministre la Dr Choguel Kokala Mayiga a y'a fɔ cogo min na minnu ma se ka kɛ ni fɛɛrɛ bɛna kɛ ka se k'olu daminɛ yarabi Ala ka se k'olu bɛɛ lajɛlen kɛ n'an bɔra ye arabadon o wulikajɔ kɔni kɛla jariwale tigilamɔgɔw fɛ ni ka se ka don ngolobala sugu kɔni kɔnɔ a kɛra gɛlɛyaba de ye u kɔni ma dankari kɛ maa si la dɛ nka o y'a yira k'a fɔ k'u kɔni taara commandant kɔni fɛ yen nɔ ka se ka taa ale ka moto kɔni ta ni ka se ka moto wɛrɛ fɛnɛ ta ale fɛ yen nɔ fo ka se fɛn wɛrɛw ma ka jenini ta ka ɲɛsin olu ka yɔrɔw ma yaasa k'a pereuratigɛ d'an ma an balimakɛ dɔ b'an bolo nɛgɛ kan balimakɛ bɛ yɔrɔ jumɛn na. n bɛ Molobala. a ye kunnafoni sɔrɔ ko arabadon ko jariwale tigilama ye wulikajɔ ta ka ɲɛsin aw ka dugu sugu ma a ko kɛra cogo di. a kɛra cogo ye arabadon an b'an ka sugujɔ la an nana bali ka jatigɛ
tigila mɔgɔ ye tuna an ka sugu kɔnɔ yan nɔ mɔgɔ nana cɛna kɔnɔ ma se sugula mɔgɔ ma o nana o donna an ka komanan ka siyɔrɔ ninnu nɔ ka o da ninnu kari-kari ka komanan ka moto ni komanan ka musow ka moto ta an ka yurugurika dɔ tun bɛ yan o y'o gɛn ka mugu ci o la o kɔni m'o sɔrɔ o ye kisɛ ci o la o n'o ye ɲɔgɔn gɛn kosɛbɛ o kɔni o sera ka tila o la o ye komanan ka moto ta denmisɛnnin minnu bɛ kɔnɔ ma ni kɔnɔ ka musow ka moto a ye yurugurika min bolila o y'o fana ka moto ta ka komanan yɛrɛ ka sokɔnɔ minɛn dɔw fara ɲɔgɔn kan k'olu jeni ani komanan yɛrɛ ka telebatiri ni fɛn ninnu kɔni kara n'olu ye yurugurika min bolila o ye tasuma dɔw fana ka biro kɔnɔna na k'olu ka buse dɔw jeni ka tila ka komanan yɛrɛ ka sokɔnɔ minɛn dɔw jeni ani komanan ka biro kɔnɔna fɛn dɔw o kɔni o ma se tiɲɛ yɛrɛ la o ma se dugukɔnɔna mɔgɔ yɛrɛ ma parce que u y'u ka fɛn bɛɛ kɛ o yɔrɔnin bɛɛ ka se. Ni maa ninnu bɔra yɔrɔ jumɛn ka na a ka mara kɔnɔ? An yɛrɛ ka jate la kɔni an kɔni an ka kɛ balaburufɛn fɛn de fɛ. O tun bɛ se maa joli ma? O tun bɛ taa maa 10 ɲɔgɔn na parce que u bɛ ɲɔgɔn ta moto la fila. U ye minɛn minnu ta yalima u y'u kɛ cogo di? U ye minɛn minnu ta o kɛra n'u y'o bolo u y'u ka lanbala parce que a mɛnna an yɛrɛ kɔni y'u wele mɛri mɛ y'an kɛrɛfɛla ni fɛn ninnu yɛrɛ la mɛ u ka se ka don fo Molobala ka ɲɔgɔn kɛ c'est la première fois ko kɔni kɛra dabalibanko y'an yɛrɛ fɛ. An bɛ min bila jamana ɲɛmɔgɔw ma halisa u ka hakili to an na ka fɔ hakili to an na o hakili banna an bɛ fɔ ka dɔ fara cɛsirijala kan u ka an dɛmɛ yɛrɛ de ka fɔ u tɛ baara la u bɛ baara la koyi finitigiw b'u fo u bɛ dɛmɛ yɛrɛ de u bɛ faso baara yɛrɛ la mɛ an b'a ɲini an ka ɲɛmɔgɔ fɛ halisa u k'an dɛmɛ ka dɔ fara koɲɛ ninnu kan. Ni tun bɛ tali kɛ ngolobalaka dɔ ka seereya la a y'a fɔ cogo min na yarabi ala ka fɛrɛ sɔrɔ nin waleya na jadi wala tigilamaw kɔni kunnafoni y'a yira k'a fɔ ko kuma ni kuma k'u bɛ boli ka t'u kun bɔ yɔrɔ dɔw la yarabi ala ka fura b'u ka woro ɲɛma n'an bɔra ye Buguni marabolo dugu dɔ bɛ n'a bɛ fɔ a ma ko Dogo ye komini denw bɛɛ lajɛlen kɔni bɔra ka se k'a yira k'a fɔ k'u ka maire kɔni k'a bɛ ka gɛlɛya ta ka ɲɛsin olu ma dɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya ko dama dɔ baara kɔni daminɛna olu ye dama dɔ baara kɔni daminɛ ko maa dɔw kɔni nana ka na se ka na bi olu kan ko dugumaa minnu nana ka na bi olu kan ka marifa ci olu la k'u ni maire kɔni bɛ ɲɔgɔn kalama dɛ u kɔni ye wulikajɔ kɔni kɛ ni ka nisɔngoya taamaba kɔni kɛ an ka taamakɛla ninnu dɔw lamɛn. An b'a Dogo commune de la bi bana dugu 85 a bɛɛ mɔgɔ bɛ yan bi an fana bɛ yan gɛlɛya min kama an de y'an ka jamana lawuli jamana den bɛɛ bɛnna kan ko ka dama in lawuli o dama lawulilen maire de y'i fara dugu 2 de kan k'o tɛ kɛ ka sɔrɔ ka mɔgɔw labɔ ka taa mugu ci an na an ka baarayɔrɔ mɔgɔ caman banana hali bi taa mɔgɔw bɛ dɔgɔtɔrɔso la u ma na u taara k'an sɔrɔ baarayɔrɔ ko fɔ an ka bɔ an ka baara kɛ ko fɔ an ka baara bila u ye diyagoya an bɛ dama minnu kan ka se sanubɔ an bɛ ka bɔ Bɔrɔmila kungo kɔnɔ de jamanatigi n'a ka jamanadenw bɛɛ ye yamaruya bɛɛ bɛnna kan ka yamaruya d'a ma ko k'a bɔ bɛɛ bɛnna kan hali bi jamanatigi a balolen bɛ yen maire ani tɛgɛla ani tintala o dugu 3 olu dugu 2 ka fara maire kan olu de ma sɔn an de ko Mali kura an bɛ faso jɔ de fɛ an tɛ faso ci fɛ maire y'a sigɛ a ye sigɛ bi a n'a ka mamuru u ka taa ka bɔ an kunna ka taa mugu ci an na kuma tora wolo tora o mɔgɔw ye tagamara an cɛra n'u ma mugu ci olu ye kaso la an mago b'an balimaw u kana parce que an ma mugu ci an ma fɛn kɛ mɔgɔ la. ne tɔgɔ Moro Dunbiya ka bɔ Laso an kɔni nisɔngoyalen de b'a yira maire la bi an t'a fɛ bi an t'a fɛ sini jamana fɔlɔ tɛ Bɔrɔmila ta ye bana falen don jamana la Bɔrɔmila ta na ka adamadenw bila ka taa mugu ci an na m'a fɛ ka min fiyɛ ka mɔgɔw bana dɔw yɛrɛ kɔni hali bi olu bɛ dɔgɔtɔrɔso la kisɛw ma ban o la donc an bi tɛ maire fɛ an sini t'a fɛ ale de ka laɲini don donc an kɔni nisɔngoyalen b'a yira bi kɔfɛ tile 3 n'o y'u sɔrɔ mairie kɔnɔ yan donc si min ma an banalaw fana kun nɔ olu bɛna o dɔn parce que an mago de b'a la bi mɔgɔ minnu ye mugu ci mɔgɔw la olu bɛ taama la bon an ka mɔgɔw fana bɛ kaso la k'a sɔrɔ u ma foyi kɛ u k'an ka mɔgɔw bila minnu ye mugu ci u k'olu minɛ n'olu ma minɛ sanni tile 3 an bɛ don a dugu kɔnɔ an b'a dagakolo ci k'a filiwulu ci. o nana sɔrɔ baara la 2 heures tile waati tindalakaw ani tigɛlakaw u jamakulu de bɔra ka na an sɔrɔ baara la fara kɔnɔ a bɛ cɛ 100 bɔ parce que mɔgɔ t'u ka dugu la ko marifa bɛ min bolo n'u mana terrain kan ka na bonni kɛ a bɛɛ bɛ dugu kɔnɔ ye an ye ci bila gendarmerie la olu ye cargo 5 de bila ka na cargo 5 in na u fana nana ka segin u ma mɔgɔ minɛ u ma maramafɛn minɛ ka taa an ye tile 3 kɛ an fana sigilen don k'u filɛ parce que an de y'a ɲɛfɔ fanga ɲɛna an t'a fɛ k'an ka kiiri tigɛ an yɛrɛ ye bon fanga dun an fana bɛɛ danyɔrɔ ye n'o faama y'an ka mɔgɔw fana minɛ k'o datugu minnu ma ye mugu caana o fana b'u sen kan k'i taama ni ɲɔgɔn cɛ an kɔni seko ye min ye o ye fanga ye mais an kɔni ka délai fana o ye tile 3 ye bi kɔfɛ maire n'a ka jama k'an ka maire to an ye bana dugu 80 ni dugu 5 dama daminɛ premier Bɔrɔmila tɛ a dugu ka dɔgɔ n'a ye Koroma dugu ni can ma jɛ ko dama ma se jamana min na Bɔrɔmila ta ala nana to bi da kɔnɔ gɛlɛya kɛra ɲina foyi tɛ ye ala ye to bi an da kɔnɔ ko ala k'an balo n'o ye tiɲɛ na ne yɛrɛ ni n ka musoya ne se ka sunɔgɔ don dɔw la ka miiri e ye maɲumanko kɛ den minnu ɲɔgɔn fɛ k'o ye kaso kɔnɔ
tiɲɛ kunna ko nafolo ni y'a miiri n tɛ se ka sunɔgɔ ne bɛ san 70 ni dɔɔnin bɔ Modibo Sigi président ara k'i den fɔlɔ taama le to n bolo nde n tagara Kodowari 150 k'i bɔ Buguni ka taa Buakɛ 150 ne tɛ den ye n tɛ sira saya ɲɛ fɛnɛ parce que n ta minnu sara o bɛɛ ye mugu ci mun na sabaga ni balota ala k'u bɔsi parce que hali n'i ma kɛ mɔgɔ ye i k'i hɔrɔn ye n t'u sɛ parce que an tɔɲɔna est ce que n'a y'a sɔrɔ ko dɔn y'a ju tigɛ ta dama tun bi bɔ yan n'a y'a sɔrɔ mirijɛla y'a ju tigɛ ta dama tun bi bɔ yan n'a y'a sɔrɔ burala y'a ju tigɛ ta dama tun bi bɔ yan na kuma fɔlɔ n'a Fuamalu n'a y'a kɛ a bananka kisi ayiwa fɔlɔ Tindala Morifa wura dɛ a ko Tindala Morifa minɛ k'i tigɛla ta minɛ n'o ko wala an tɛ sɛnɛ kɛ ɲina u bɛ mugu ci an na dɛ parce que Kalifa y'u kɔ kan Kalifa t'an kɔ kan dɛ Kalifa y'an den ɲagami an bila ɲɔgɔn na jamana ka jɔyɔrɔ kɛ parce que ni jamana ma jɔyɔrɔ kɛ mɔgɔ mun y'a da anw na an b'u dɔn an b'u faw dɔn an b'u baw dɔn n'a fɔra bi jamakulu kelen b'an kɔ bi k'an ka bɔ dugu nin ta anw yɛrɛ dalabɔ k'i surula k'an dalabɔ donc an tora sariya kɔ da kɔni b'an na wele bi an bɛ sariya kɔni kɔ an bɛna sariya suit asuma a bɛ baara la mais wele bi a ka hakili to Buguni fanga la Buguni fanga man ɲi parce que n'i ye mɔgɔ ka to mugu ci mɔgɔ la ka taama o dugu kelen kɔnɔ aw bɛ ka taama ɲɔgɔn kan an bɛ ka sariya bato n'o ye fɛn min kɛ anw b'a dɔn a dɔw fana b'an bolo an bɛ se k'a fana ci u bɛ taama f'u bɛ moto boli ka kɔtasi k'an ka duguw kɔnɔ a ye furusiri tigɛ dugu 47 cɛ u tɛ kuma ɲɔgɔn fɛ u tɛ se ɲɔgɔn ka dugu la u tɛ furusiri kɛ ne san 36 de ɲinɛ ni nin maire kelen in tɛ marisi ma deli ka kɛ bana yan ni nin maire kelen in tɛ faso ma deli ka ci bana yan mais an bɛ yɔrɔ min na bi maire in de y'an ka faso ci ka d'a ma parce que k'ale tɛ yanga ye k'ale mago tɛ mana filanan na an bɛ dɛmɛ ɲini président Asimu fɛ a k'a ka faso yɛrɛ kama a k'a ka ban Maliba in kama ka faso jɔ k'a dilan k'a lawasa ka na bana sigi kan kelen kan ne saba kɔnɔna an mago bɛ k'o la ala sago jama bɛɛ lajɛlen sago an tɛ maire kɔ bi an t'a kɔ sini maire kunfin an t'a kɔ bi an t'a kɔ sini a y'an ka faso ci an t'a kɔ bi an t'a kɔ sini rebellion don an t'a kɔ bi an t'a kɔ sini ni tun bɛ tali kɛ Dogo commune denw na kɛrɛnkɛrɛnnenya Banankaw u y'a fɔ cogo min na yarabi ala k'u bɛɛ kelen kan fɛn fɛn bɛna bɔ nin ko la an b'a tɔ pereperelatigɛ k'aw ye n'an bɔra yen a yirala k'a fɔ ko Buguni ni Manankɔrɔ ni ɲɔgɔn cɛ ko yen siraw kɔni tiɲɛnen don dɛ Bugunikaw kɔni fo ka taa se Manankɔrɔkaw ma u y'a yira k'a fɔ ko nin sira in kɔni taama man nɔgɔ ye wele kɔni bila jamana ɲɛmɔgɔw ma u ka se ka kɔfilɛ kɛ olu ka sira in na ni ka se k'a dilan an ka maa dɔw lamɛn ka bɔ Buguni ka taa Manankɔrɔ a sira tɛ se ka boli franchement an b'a ɲini an ka jamana ɲɛmɔgɔw fɛ u k'u hakili to sira min na u k'a kɛ cogo bɛɛ dɔ ka sira nin k'a ladilan ni san dama min kɔnɔ pour que ka bɔ Buguni ka taa Manankɔrɔ mɔgɔ sigilen bɛ a kɔnɔ a bɛɛ kɛ lafiya donc Mali yɛrɛ kɛ lafiya parce que n'i y'a jate min na ka bɔ Buguni ka taa Manankɔrɔ sira min don a sira bɛ nafa min don Mali kɔnɔ a tɛ se ka fɔ ka ban n kɔni n b'a ɲini ala fɛ k'a ɲini tila fɛ transition mɔgɔ min nalen na u y'a kɛ ala kama tila kama n bɛ fɛ y'an kɔrɔ ala u ye u y'an ka sira dilan sira nin wa a n'o gɛlɛya yɛrɛ kuru i miiri gɛlɛya n'a kuru la san ma hali anw na muso min ni sɛtikɔm dɛsɛ muso min na yan k'o ka jigin san k'o se kojugu anw na sira nin sɛmɛji ma don anw na produit marcheur ninnu tiga ninnu ni fɛnw a bɛɛ bɛ tiɲɛ sira yɛrɛ n ko ala yɛrɛ sira ka jamana développer sira ntanya ye gɛlɛya tigɛ ba fɔ la sira in ka jugu ni salatu tigɛ yɛrɛ wallahi sira in ka jugu ni salatu tigɛ i bɛ tila yɔrɔ o yɔrɔ ko dimi fan bɛɛ b'i dimi sira in man ɲi vraiment n'u sera ka solution sɔrɔ ka sira in dilan a bɛ kusaya kosɛbɛ ne yɛrɛ kɔni ka laɲini ye o de ye sinon sira in t'a la yɛrɛ sira in man ɲi hali dɔɔni tɛ sɔn a ka jugu mobili ma trop ka bɔ Buguni an bɔra Buguni 6h30 mais an sera Garalo 10h moins à peu près 3h30 comme ça o ye kan min bɛ ne bolo k'a fɔ jamana ɲɛmɔgɔw ye u ka fɛɛrɛ sugu bɛɛ kɛ pour que u ka se ka Garalokaw ka sira dilan sinon sira in man ɲi hali dɔɔni ni mɔgɔ ko sira in ka ɲi a tɛ kɛ nkalon tigɛ a ma deli ka se sira in na sira in man ɲi hali dɔɔni a ka jugu mobili ma trop sira in man ɲi o de kan min bɛ bolo ka se ɲɛmɔgɔw ma président n'a ka ɲɛmɔgɔw ma o y'anw ka sira ko nin sira min tigɛla yan kunɲɔgɔn kelen hali mɔgɔ tɛ tɛmɛ a fɛ n'anw na fɛnkɛnɛw sera an mako bi sa tigɛkɛnɛ ti san tamatiw ma k'an bolo ganw b'an bolo bɛɛ bɛ ca anw bolo yan olu bɛɛ wala Bamakɔ kɔnɔ ni sira in kɔni sera k'a dilan o ye musow ka hamina na ni tun bɛ tali kɛ Manankɔrɔ sira matarafabaga dɔw la y'a fɔ cogo min na wulikajɔ in kun tɛ dɔwɛrɛ ko sira in ka se ka dilan yarabi ala k'o hakilinaw sabati n'an bɔra yen Bakɔ Jikɔrɔnikaw fɛ yen nɔ olu ka sigidalama dɔw kɔni bɔra k'a yira k'a fɔ k'olu ka yɔrɔ dɔ kɔni bɛ yen nɔ n'a bɛ fɔ ma place publique sigidalamaw ka fiɲɛminɛ yɔrɔ ko dɔw kɔni bɛ k'o yɔrɔ kɔni ŋanamu kabi kumanija dɔw y'a ŋanamu u ye o kiriw kɔni kɛ o da jar'u la ko nka ko kɔsada in na ko wulikajɔ kɔni kɛmɛ maire dɔ fɛ ko k'a feere maa wɛrɛw fɛnɛ ma k'olu kɔni namɛ k'u bɛna baara kɔni kɛ a ɲɔgɔn samasama kɔni daminɛna u ye wele bila kunnafoni dilaw la ka se ka kangarida kɔni kɛ min bɛ tali kɛ Nuhum Jakite o y'a ɲɛmaa dɔ ye an ka lamɛn
ne tɔgɔ nu jakite ne Bako Jikɔrɔ ni sigibaga de an ka association bɛ yan a tɔgɔ association pour le développement de Bako Jikɔrɔ ni ACI extension anw ye terrain ninnu san ACI fɛ kabi 96 wagati la terrain bɛ feere an ma tuma min na ACI ka plan na kɛnɛ dɔw de yira an na k'a fɔ ko nin ye espace vert ye nin ye sugu yɔrɔ ye nin ye école-so yɔrɔ ye nin ye fɛn yɔrɔ ye terrain sɔngɔ tun bɛ fɔ ka da o de kan terrain minnu bɛ espace vert kɛrɛfɛ ani sugu ni fɛnw kɛrɛfɛ olu sɔngɔ ka gɛlɛn ka tɛmɛ a bɛɛ kan donc an ye terrain san ACI fɛ o kɔnɔ la misali la a kɛlen komi n'i y'i ka terrain san ACI fɛ o condition na kɛnɛ min b'i kɛrɛfɛ o kɛlen komi o y'i ka sigida fɛn dɔ de an nana bɔ mun kalama wagati la an ka espace vert min b'an bolo yan nɔ commune 5 maire nana tila k'a di mɔgɔ dɔw ma olu nana baara daminɛ a la olu ye baara daminɛ a la tuma min na an ka association wuli ka jɔ kɛ an taara tribunal la an ye lettre ci ministre ma an taara espace d'interpellation démocratique la ala y'a kɛ tribunal administratif ye jo d'a ma cour suprême ye jo d'a ma o kiiri sɛbɛnw bɛɛ b'an bolo yan a bɛɛ maralen don maintenant o y'a sɔrɔ terrain tun dira mɔgɔ minnu ma olu dɔw de tun ye soubassement daminɛ yɔrɔ la donc komi an bɛ sariya kɔfɛ an ko k'an tɛ maga u ka baara kelen na f'u yɛrɛ ka na bɔ yen ou bien sariya k'an yamaruya k'a fɔ an k'a bɔ yen donc ja an b'o sigi la tuma min na 2020 an kɔrɔ Bamako maire district o tilara ka décision kura ta ka terrain ninnu di mɔgɔ kura ma anw t'o kalama yɛrɛ anw bɛ ka wuli tuma min na sa k'an bɛna an ka baara daminɛ ka terrain laban k'a di denmisɛnninw ma u ka k'u ka farikolo ɲɛnajɛyɔrɔ ye mɔgɔ dɔw fana bɔra sisan tuguni ka n'u jɔ ni sɛbɛn kura ye k'a fɔ ko terrain y'olu ta ye an ko k'an t'o kalama an t'o terrain ko kalama donc o kɛlen sisan o fana nana kɛ tribunal kura ye olu y'an wele tribunal la an fana y'u wele tribunal la donc o baaraw bɛ procureur bolo commune 5 tribunal la u tun y'an wele o yɛrɛ de la commissariat la k'an ka taa an ka déposition kɛ walasa u ye plainte min k'anw contre la k'anw de ye jama labɔ ko k'u ka yɔrɔ tiɲɛ anw ye jama labɔ ko k'u ka soubassement ni fɛnw kari an tun bɛ polisi la o de la ka fɛn kɛ donc polisiw y'an lamɛn ko ntɛnɛndon an ka segin ka taga u bɛ taga an yira procureur la ni procureur ye min fɔ donc sisan an ka laɲini ye min ye anw ma faveur ɲini mɔgɔ fɛ an b'a fɔ k'u ka fɛn kɛ an ye min ma deli ka kɛ anw ko dɔrɔn ne ka jamana sariya labato jamana sariya labato ye mun ye an ka code domanial a b'a fɔ de n'a fɔra yɔrɔ min ma ko espace public o tɛ se ka di mɔgɔ si kelen pe ma cogo si la wa sariya loi ye autorisation di ministre ma ministre min bɛ domaine baara kunna n'a yera wagati o wagati yɔrɔ o yɔrɔ k'a fɔ ko mɔgɔ o mɔgɔ o dugukolo de taara k'o di ma yamaruya bɛ ministre bolo a ka décision annuler wagati bɛɛ an ka laɲini tɛ dɔwɛrɛ ye n'o tɛ parce que hakili tɛ ko min na a bɛna kɛ tiɲɛni de ye don dɔ la parce que denmisɛnninw bɛ yɔrɔ min na u ni tiɲɛnen don. ni tun bɛ tali kɛ n'u jakite la kuma kolomayɔrɔ tɛ dɔwɛrɛ ka se ka wuli ka jɔ kɛ yaasa a kana na kɛ kasarako de yarabi ala ka nin ko in dansira la n'an bɔra ye kɔsada in na polisi cɛden ta minnu kanu kɛra fo ka taa se sapeur pompier olu maa minnu kɔni binna u y'a yira k'a fɔ tiɲɛ ala ka kan olu binna nka olu kɔni b'a ɲini jamana ɲɛmɔgɔ fɛ baarako gɛlɛya kama u ka se ka olu kɔni ta u ye fara ɲɔgɔnba kɔni kɛ ka wele bila jamana ɲɛmɔgɔ ma u ye kuma min fɔ kunnafonidilaw ɲɛkɔrɔ an k'u lamɛn. an de farala ɲɔgɔn kan sɔgɔmada in na ka bɔ ka na yɛrɛmajigin kɛ an ka autoritéw ɲɛna o yɛrɛmajigin tɛ dɔwɛrɛ k'a yir'u la tiɲɛ na an binna mais an farala ɲɔgɔn kan k'u deli tuguni u ka baara d'an ma baara in de kanu b'an bɛɛ lajɛlen na o de y'an fara ɲɔgɔn kan yan bi u k'a lajɛ ka additif dɔ bɔ an ye additif min ni an bɛɛ b'an yɛrɛ y'a kɔnɔ o de y'a to an sera yan bi o hukumu kɔnɔ an bɛ an ka président interpellé k'a fɔ a ye a ko n'ale échouera ko a bɛ komi Mali jeunesse bɛɛ de échouera bon bi an nana jɔ a ɲɛkɔrɔ ala kɔfɛ an nana jɔ ale yɛrɛ fana ɲɛkɔrɔ a kana to an denmisɛnninw a dɔgɔninw a denw an fana ka échouer a ɲɛna k'a sɔrɔ u bɛ se ka ko dɔ kɛ an ye. an nana ka na an ka dusuman kasaya yira an ka ɲɛmɔgɔw la an minnu binna polisi définitif la corps bɛɛ lajɛlen b'a la sapeur b'a la a bɛɛ lajɛlen an kɔni nana ka na k'aw deli Assimi Goïta an ka président an b'i deli i ka an dɛmɛ additif ka se ka bɔ an ka se ka baara sɔrɔ k'an bɔ ni kamanagan in kɔnɔna na n'o tɛ an kamanagannen don bi dɛ ne kamanagan tɛ fila ye kelen ma an kan bi an kɔni b'i deli ala ni ala kira kama se t'anw ye bi setigi ye ala ye wa setigi dɔ fana e ye an jigi ye ala ye an jigi ye kira ye an jigi ye Assimi Goïta ye i k'an dɛmɛ ni m'an dɛmɛ se foyi t'an ye i ka don an jigi kɔrɔla na an ka premier ministre Choguel Mayiga an b'i fana wele nin yɔrɔ la i ka don an jigi kɔrɔ i ka an denmisɛnninw dɛmɛ an ka se ka baara sɔrɔ baara ka di an ni yɛrɛ de ye an b'i deli a k'an dɛmɛ. an nana an ka dusukasi yira k'a yira an ka Mali faamaw la k'a yira an ka Mali setigiw la minnu bolo bɛ papiye in na k'a daminɛ a fɔlɔ f'a laban Mali leader bɛɛ lajɛlen an ko ko Mali kura n'an y'a ta k'a lajɛ maa fɛn fɛn bɛ yan bɛɛ ye Mali kura kɛlɛ kɛ
mɛ n'a ta k'a jateminɛ an tɛ ka don Mali kura hukumu kɔnɔna la. Donc o wagati la an balimamusow n'an balimakɛw ko k'u b'u ka hakɛ nɔfɛ, u ka hakɛ bɔsir'u la tiɲɛ kan k'a di mɔgɔ wɛrɛ ma bɛɛ ɲɛna ko u b'u ka hakɛ nɔfɛ, ko u ka hakɛ segin u ma. Sadio Kamara, ministre de la Défense, Assimi Goïta, Maliki Diaw, Wage, an m'aw bɛɛ wele a k'aw kɔsi Mali yɛrɛ kale bɛɛ lajɛlen na a ka kɛ tiɲɛ kan. Tiɲɛ don hali ni additif bɔra bɛɛ tɛ se ka ta, mais minnu n'a bɛ ɲɔgɔn na minnu hakɛ don olu ta ka segin u ma. Ni tun bɛ tali kɛ maa dɔw ka seereya la maa minnu binna kuma in tun tɛ dɔwɛrɛ ye k'olu ka se ka ta yasaw fana bɛ se ka baara sɔrɔ cogo min na yarabi ala ka bɛnɲɔgɔnya sabati nin ko la. N'an bɔra yen fanakaw fɛ yen nɔ cakɛda dɔw kɔni tun bɛ ka sɛbɛnfura dɔ bila sen kan. Sɛbɛnfura in tɛ dɔwɛrɛ maakɔrɔba sɛbɛn de don, maakɔrɔbaw bɛ se ka taa sɛbɛn in kɔni ta a tɛ ta wari la nka kunnafoni y'a yira k'a fɔ o communiqué kɔni kɛlen arajo la ko fanaka dɔw kɔni m'a faamuya a kɛra dɔw kɔni kɔnɔ ko coronavirus wari don u y'a yira k'a fɔ ko o wari tɛ wa ko nin tɛ wari ko ye ko nin ye maakɔrɔba sɛbɛn de ye u ka ɲɛmaa kɔni wele bila kunnafonidilaw ma ka se ka ɲɛfɔliw kɛ u ka se ka faamuyali sɔrɔ sɛbɛnfura in ko la min bɛ tali kɛ Seydou Barima Bokoum an k'ale lamɛn. Ne ye Seydou Barima Bokoum ye Fana service de développement social ɲɛmɔgɔ ye ne Fana n'a nɔ kan dugu ka kunnafoni dɔ di kunnafoni min bɛ tali kɛ le 12 avril n'o ye avril kalo tile 12 ye anw ye communiqué dɔ kɛ ka communiqué in bila arajoso la u k'a fɔ communiqué in tun bɛ tali kɛ mun na a tun bɛ tali kɛ maakɔrɔba sɛbɛn n'an b'a fɔ a ma carte de priorité ala y'a kɛ communiqué passera ayiwa minnu b'a ɲɛdɔn olu y'a faamu nka a kɔnɔna la an tulo bɛ kuma wɛrɛw la an tɛ kuma minnu bɔ fan dɔn donc an y'a kanu an ka sigi bi ka kuma pour que faamuya bɛ se ka sɔrɔ bɛɛ bɛ se ka a dɔn fɛn min don sɛbɛn in maakɔrɔba sɛbɛn de don a bɛ di maakɔrɔba ma n'a si tɛmɛna san 60 ka sabi kan san 60 a n'a kunkanfɛn i n'a ka kan sɛbɛn in a tali fɛnɛ tɛ diyagoya ye maakɔrɔba si ma k'a fɔ ko n'i m'a ta ko dɔ de bɛ k'i la n'i m'a ta i bɛ ɲangi foyi t'a la mais n'a b'i kun a ka ca ala fɛ i bɛ taa cakɛda minnu na dɔgɔtɔrɔso b'o la banki b'o la fo ka se jamana ka baarakɛyɔrɔ ni fɛn o fɛn ye jamajɛ baarakɛyɔrɔ de ye ni sɛbɛn in bi i kun n'i y'a yira minnu b'a ɲɛdɔn a ka ca ala fɛ u bɛ se ka nɔgɔya k'i ye o nɔgɔya fɛnɛ tɛ k'a fɔ ko i tɛ furakɛli wari sara ko i tɛ musaka min kan ka bɔ o cakɛda la k'i t'o sara o n'o nɔgɔya tɛ kelen ye an b'a jate maakɔrɔba caman bɛ yen nɔ bi i bɛ se san 60 ma o b'a sɔrɔ alajarabi dɔw b'u la o bɛ se ka kɛ bana ye min b'a to u tɛ se ka ran jɔ ka mɛn min b'a to u tɛ se ka mɛn tile kɔrɔ min b'a to u tɛ se ka funtɛni ku donc ni sɛbɛn in b'i kun n'i y'a yira n'a y'a sɔrɔ mɔgɔ minnu bɛ yen a ka ca ala fɛ i ta bɛ ɲɛnabɔ joona ka se ka i sen d'i ma o de ye sɛbɛn in nafa ye mais an ye communiqué min kɛ an tulo b'a la k'a fɔ ko covid wariko don dɔw sera an ma caman ko covid wari bɛna di caman fɛnɛ nana k'a fɔra ko n'i ye sɛbɛn in ta ko dɛmɛ de bɛ d'i ma donc an bɛ fɛ k'o de perepere latigɛ bi bɛɛ k'a faamuya nin ye chef de service de kumakan ye sɛbɛn in a tali ni dɛmɛ tɛ fankelen fɛ parce que anw yɛrɛ bolo sɛbɛn in yɛrɛ tali ye dɛmɛ ye fɔlɔ ni fɛn min b'i kun n'a bɛ se ka priorité d'i ma ka se ka i ka kow ɲɛnabɔ joona o ye dɛmɛ ye nka komi ni dɛmɛ fɔra bi an caman hakili bɛ taa wariko la an caman hakili bɛ taa baloko la n'o kow nana don min na o fɛnɛ bɛ fɔ nin fɔcogo la nka bi Fana n'a nɔkandugu cɛ fara muso kan bɛɛ k'a dɔn k'a fɔ an ye carte ko min kuma fɔ carte ni dɛmɛ tɛ fankelen fɛ carte ni covid wari tɛ fankelen fɛ ni tun bɛ tali kɛ Seydou Barima Bokoum a y'a fɔ cogo min na yarabi ala ka faamuyali sɔrɔ nin ko la n'an bɔra yen Buguni région sapeur pompier kɔnɔ olu ye ambulance dɔ kɔni sɔrɔ a kɛra nisɔndiyaba de ye an k'u ka ɲɛmaa lamɛn n'o bɛ tali kɛ lieutenant colonel Mohamed Samake an k'ale lamɛn. an ye ambulance kura 2 sɔrɔ bi o ambulance sɔrɔla cogo di parce que an kun y'a kulekan bɔ an ka autorité ye a mɛnna n ko ambulance min b'an bolo a sɛgɛnnen don dɔɔni parce que o ambulance in sɔrɔla depuis 2014 donc n nana n y'a kuma fɔ gouverneur ɲɛna donc gouverneur fɛnɛ ma a bila dagagirinda la donc a ko teliyara an nisɔndiyalen don kosɛbɛ parce que nin bɛna an ka baarakɛminɛnw renforcer vraiment a b'a to an bɛ baara min na su ni tile an ka dɔ fara o kan donc protection civile personnel fɛn fɛn bɛ Buguni yan an kɔntalen don an sewalen don an hakili bɛ Buguni cercle tɔw la fana notamment Yanfolila Kumantu Silenge donc an hakili b'olu bɛɛ la donc don n'a nataw la olu fɛnɛ bɛ dɔ sɔrɔ n'Ala sɔnna a ma. ni tun bɛ tali kɛ lieutenant colonel Mohamed Samake la y'a fɔ cogo min na minnu ma fɛn sɔrɔ yarabi ala ka dɔ don garisɛgɛ la n'an bɔra yen cakɛda kɛrɛnkɛrɛnnen dɔ sigilen don sen kan an ka jamana kɔnɔna na AND Mali olu ka baara kɔni tɛ dɔwɛrɛ dɛ
u bɛ se ka wulikajɔ kɔni kɛ maa minnu bɛ ni gɛlɛya y'olu sɔrɔ n'u kɛlen bɛ kɛrɛfɛdɛn ye olu bɛ se k'u sen don jamana ko la cogoya mun na u kɔni ye wulikajɔ kɔni kɛ u bɛ yaala kɛ jamana fan bɛɛ lajɛlen na gɛlɛya ye maa minnu sɔrɔ baara in bɛɛ lajɛlen kɔfɛ u ye sigikafɔ dɔ kɔni kɛ a ɲɛma dɔ bɛ tali kɛ Dirisa Ɲankile an k'ale lamɛn. An bɛ ka baara kɛ projet dɔ hukumu kɔnɔna na n'an k'o ma ko ka jamanadenw olu sen bɛ se ka don cogo min na an ka furancɛla kiiri baaraw la Mali kɔnɔna na maintenant hukumu kɔnɔna na an ye ŋaniya dɔ ta ka ɲɛsin an ka baɲumankɛ tɔn dɔ ma ni min y'an dɛmɛ walasa an bɛ se ka waleya sabati cogo min na Mali kɔnɔ o de hukumu kɔnɔna na an ye victimes minnu bɛ yen n'u ye degunba sɔrɔ an ka jamana mankan ninnu kɔnɔna na donc an ye kuma d'u ma Moti ka kuma d'u ma Segu ka kuma d'u ma Kulukoro pour que u bɛ se ka u yɔrɔ bɛ se k'a fɔ u b'a fɔ u sen ka don cogo min na jamana baaraw la haka diya bɛn ni kɛlɛ bɛ se ka sabati Mali kɔnɔ cogo min na o baaraw la cogo min na donc région kɔfɛ sisan an y'a ɲini k'a fɔ Bamakɔ yan an ka na forum national ba kɛ Bamakɔ yan parce que minnu fɔra région na k'a da Bamakɔ ɲɛkɔrɔ olu fana ka se ka valider parce que victimes fana ka représentant baw de bɛ Bamakɔ yan olu fana ka se k'u hakilila di a kan walasa an ka se ka fɛn sɔrɔ hakilila dɔ sɔrɔ min bɛ se ka kɛ sabatifɛn ye min bɛ se ka waleya jamana kɔnɔ walasa mɔgɔ min ye victime ye n'o ye minnu ye degun sɔrɔ an ka kɛlɛ in kɔnɔ cogo min na u sen bɛ se ka don bɛn ni tileya waleya la cogo min na jamana kɔnɔ haka diya u yɔrɔ ka hakaw bɛ se ka sabati cogo min na Mali kɔnɔna na projet in musaka bɛɛ $14 ani dɔɔni. Ni tun bɛ tali kɛ AND Mali ɲɛmaaba la Dirisa Ɲankile a y'a fɔ cogo min na yarabi Ala ka hakilina ninnu sabati an ka jamana kɔnɔ n'an bɔra ye bi ye sunkalo tile 21 ye su in na ye su 22nan su ye o nafila ye jɔko joli Maliki Danbele b'a ɲɛfɔ an ka lamɛn. Sunkalo su 22nan o ye su in nɔ ye o nafila ye jɔko 2 de ye kalan min bɛ kɛ a nafila ninnu na o de filɛ nin ye i bɛ Fatiha kalan fo ka taa s'a laban ma ka sabbi isma rabbikal aala kalan fo ka taa s'a laban ma ka inna anzalnahu siɲɛ 3 kalan fo ka taa se a laban ma inna anzalnahu ka kalan fo ka taa s'a laban siɲɛ 3 ka kul huwallahu kalan fo ka taa s'a laban ma siɲɛ 3 ka kul a'udhu birabbil falaki kalan fo ka taa s'a laban ma siɲɛ 3 ka kul a'udhu birabbin nasi kalan fo ka taa se a laban ma siɲɛ 3 o kɔrɔ arakan kelen o kelen ne de kalan ninnu de bɛ kɛ i tɛ taa tɛnturu la f'i ka nin kalan bɛɛ kɛ ka ban o tuma n'i ye o kalan bɛɛ kɛ ka ban Fatiha kalanlen kɔrɔ kɔfɛ i bɛ taa tɛnturu la ka tila ka wuli tuguni ka Fatiha kalan ka nin kalan kelen ninnu kɛ o tuma ka sɔrɔ ka taa tɛnturu la o tuma o ye jɔko 2 dafalen ye n'o banna i bɛ salamu bila salamu bilalen kɔrɔ kɔfɛ i bɛ dugawu kɛ i yɛrɛ ye o dugawu de filɛ nin ye o de ye arabukanama Allahumma iftah li fihi abwaaba fadlika wa anzil alayya fihi barakatika wa waffiqni fihi limujibati mardatika wa askinni fihi bahbuhati jannatika ya mujiba da'watil muditarrin ibaba ala dayaleli kɛ ne nin sunkalo in kɔnɔ i ka fusamandiya bondaw la i ka jigili kɛ ne ka sunkalo in kɔnɔ i ka barikaw la i ka n bɛɛ sema sunkalo in kɔnɔ ka n'i ka jɛnbaya waajibiyalenw ye ala i ka n sigi i ka alijinɛ dukɛnɛ fɛrɛlenw kɔnɔ y'a ye ala min bi hitajuwabaw olu ka dugawu jaabi ani damakasibaw ka dugawu jaabi ala k'an ni sababa bɛɛ. Ni tun bɛ tali kɛ Maliki Danbele la a y'a fɔ cogo min na yarabi Ala ka sunkalo tɔ timɛko ɲuman d'a ma n'an bɔra an bɛ taa jamana kɔkan na Mohamed Samake mun bɛ bolo. Karamɔgɔ Sidiki y'a fɔ cogo min na an bɛ taa jamana kɔ kan an b'a ladɔn k'a fɔ min ye marifatigi jɛkulu min n'an ma wuli ka groupe État islamique ko olu ka wulikajɔ fanga ka bon waati na Afghanistan jamana kɔnɔna la kunnafoni ka fɔ la ko y'a yira k'a fɔ ko dɔ fana tɛmɛna na ko min ye bingani wale min n'a taara ka ɲɛsin misiri ma n'an ma wele ko mosquée chiite ko marifatigi jɛkulu nin ko olu de ka waleya don ko wa ko u y'a kɛ k'u ma nimisa dɛ ko wa ko hali kurabu ko kurako b'u kɔnɔ don nataw la n'an bɔra an bɛ taa Russie an b'a ladɔn k'a fɔ Russie jamana bɔra ka laseli kɛ kunu arabadon yɛrɛ k'a yira k'a fɔ ko min kɔni ye olu ka lajɛko fɔlɔ ye n'o ye maramafɛn n'an ma wele ko missile balistique intercontinental la k'olu kɔni a lajɛko fɔlɔ kɛ n'an ma wele ko SMA
ko ya yira ka fɔ ko nin lajɛ kun tɛ dɔwɛrɛ dɛ ko ba ko kangari kɔni dara jamana caman ye k'a yira ka fɔ min ye Ukraine gɛlɛya min bɛ yen ko ka i sen don o la ko ni min kɔni ye min sɔrɔ o la o kuma ko o kɔrɔ ko olu sigi bɛ ko o kɔnɔ n'an bɔra an bɛ taa États-Unis an b'a dɔn k'a fɔ États-Unis jamanakuntigi Joe Biden na ale bɔra ka laseli kɛ k'a yira k'a fɔ ko olu bɛna halisa ka dɛmɛ ta ka ɲɛsin Ukraine ma kɛrɛnkɛrɛnnenya la k'u bɛna nafolomugu min n'o ye dolari wari miliyɔn 800 ɲɔgɔn na k'u bɛn'o ta k'o ɲɛsin Ukraine ma walasa u bɛ se k'u yɛrɛ dɛmɛ cogo min na Joe Biden a y'a yira tuguni ko min kɔni ye Putin ye Rusi jamanakuntigi hakilila min b'a la Ukraine ko kɔnɔna ko don ko siga foyi t'a la ko a ta sɔrɔ bada olu kɔni sigilen ɲɛna n'an bɔra an bɛna farafinna an b'a dɔn k'a fɔ Umar Bongo na ale ye Gabon ale jamanakuntigi kɔrɔ ye na ale yɛrɛ ntanyana ko ale den naani kɔni bɛ bi ko olu bɛ gɛlɛya la kosɛbɛ kosɛbɛ bawo Faransi jamana kɔnɔna bawo ko min ye kiiritigɛso Faransi kiiritigɛso ba dɔ ye k'o kɔni bɛ ka nin maa ko fana nin wele bɔgɔ jeninen kan siga t'a la ko a yira la k'a fɔ ko nafolomugu dɔ kɔni yera nin maa ninnu bolo fo ka taa se ayiwa kɛnɛba dɔ n'an ma wele ko parc immobilier ko maa t'a dɔn nin maa ninnu ye nin sɔrɔ cogo min na o tuma ko sɛgɛsɛgɛli kɔni bɛ sen na walasa k'a ko kɔni da ɲɛnama nin waati in na n'an bɔra yen an bɛ taa ITK fo yen an b'a ladɔn k'a fɔ avion kasara dɔ kɔni kɛra ye avion min n'an ma wele ko avion commercial la ko a kɔnɔna kɔni sa ko maa 5 ɲɔgɔn kɔni ko tun b'a kɔnɔ ko waati min na avion ko a bɛ bisa ko a kɔni bitula bɛnna ni moto taxi dɔ ye ko a kɛra sababu ye ka maa 5 ka fara moto taxi kɔni kan bɛɛ lajɛlen kɔni kasarala u ni la karamɔgɔ Sidiki nin bɛ dan se an ka sɔgɔmada na kunnafoni ka bɔ jamana kɔ kan Mohamed Samake y'a fɔ cogo min na yarabi Ala ka basigi nati Mali ni diɲɛ jamana bɛɛ lajɛlen kɔnɔna na